k'a fɔ aw ye muso min nana yan k'an b'aw fo an bɛ baara min na bi aw ka denmisɛnnin ninnu k'u ka denmisɛnnin an b'o baara kɛ a ye san 10 kɛ san 30 dɔ bɛ ka diyagoya fana siɲɛ min ka d'a ye o b'o de kɛ ka mɔgɔw faga armée tɛ bi Mali armée jɔlen don n'i ko k'i bɛ Mali fara i t'a kɛ armée ko k'a tɛ kɛ mɔgɔ minnu bɛ ni di pour que Mali kana fara Mali hɔrɔnya ka se k'a nana jamana tɛ ɲinɛ u ko jamais don dɔw bɛ se Mali la aw denw aw mɔdenw aw dɔgɔdenw mɔdenw u bɛna sigi yɔrɔ dɔ la k'a yira k'a fɔ k'u balima y'u ni di waati dɔ la pour que ale ka se k'i jɔ bi k'a fɔ ale ye jamana ye hɔrɔn jamana di an tɛna ɲini kɔ mais min bɛ sen na bi u b'a fɛ ka kɛlɛ de wuli an ka jamana kɔnɔ pour que an ka segin kɔ ko mɔgɔw don o tora ka kɛ u bɛ kɛlɛ kɛ yɔrɔ bɛ bila u bɛ avancer o banna an ka armée ko an tɛ kilomètre an tɛ centimètre kelen di mɔgɔw ma tuguni ni binna kan an bɛ dɔ kan yɛrɛ défendu ni dɔ bɛ sa a bɛ sa Mali kan k'o sara ne yɛrɛ ka commune kɔnɔ u nana dogo kun u ye mɔgɔ 17 faga o ye mun ye ka mɔgɔw lasira n balimaw nana ne fɛ kunun k'u ma Mali kan ka min sara an b'o sara mais an tɛ dɔ maa si ka jɔnya la tuguni ni wari don ni don ni nafolo don an bɛna sara mais n ka armée a bi jɔ a jɔyɔrɔ la armée mago bɛ min na bi aw ka da ale la aw k'u soutenir aw ka barika da u ye aw ka nafolo di u ka di armée ma k'an ka hɔrɔnya segin an tɛ sɔn ka sigi maa si ka jɔnya la tuguni ɲɛmɔgɔ min b'an bolo bi président ministre de la défense président du conseil national de transition la hiérarchie militaire u ko k'o tɛ kɛ tuguni u tɛ segin kɔ an bɛ Mali jamana bɛɛ minɛ dɔw bɛ yen min y'a fɔ ko jamana tɛna minɛ an bɛna nimisa munna an ko minisira ka bɔ n ka jamana kun fɛn min bɛ ka kɛ o bɛɛ yen de pour que an ka nimisa k'a ko dunanw ka to an ka jamana la dunanw b'an ka jamana la a bɛ san 10 bɔ u ye mun ye don o don mɔgɔw bɛ faga don o don jamana bɛ tunu don o don terrorisme bɛ yiriwa ni mɔgɔ 100 sara san 10 kɔnɔ tile 10 kɔnɔ a bɛ fɔ 10 de sara mais don kelen bɛ se ka mɔgɔ 100 sa faga ka mɔgɔw dawuli parce que u b'a fɔ ko farafinw tɛ se kɛlɛ la n'i ye kelen 2 faga dɔrɔn tɔ ninnu bɛ sigi an tɛ sigi maa si ye tuguni Mali tɛ segin kɔ Mali sɔrdasiw cɛfarin de don u b'a fɛ an k'u dɛmɛ an ka farinya d'u la ka kuma juman d'u ma k'u soutenir pour k'u ka Mali bɛɛ minɛ k'a di ka sigi a nɔ na an fara ɲɔgɔn kan bi ka barika da minnu ta ɲɛna civil wo sadasi wo a bɛɛ y'a ni di Mali de kɔsɔn Mali jugu u tɛna se Mali la tuguni a ye barika da a ye duwawu kɛ an b'aw kɛrɛfɛ an tɛ aw bila an bɛɛ ye kelen aw ka mɔgɔw b'u ni di fu u ni di Mali de ma an bi min bɛ kuma bi n'i y'a ye an bɛ farinya ka kuma c'est parce que dɔw y'i ni di ka kɔrɔ dɔw y'i ni di bi dɔw bɛna ni di tuguni donc k'aw fo ka barika da aw ye k'a fɔ aw ye a ye duwawu kɛ an ka jamana ye a ye duwawu kɛ président de la transition ani gouvernement ye jamana bɛ taa ɲɛ n nana o kuma de fɔ aw ye bi an kan ka farinya de parce que u b'a fɛ k'an fari faga u degera o de la o tɛ kɛ tuguni Mali la an bɛ nin ka hɔrɔnya segin a ma o kuma barikama minnu fɔra tubabukan na o de ye nin ye hakili to b'a la sali ala ma